Nigeria tisukunu kasara senfɛ baji falenba jizon fɛ kɔnɔmɔgɔ bɛɛ fagara Anambra mara la Muhammadu Buhari jamanakuntigi ka lasirila karidon a mɔgɔ 76 ka saya dana tigɛra. Algérie Faransi ministre ɲɛma Elisabeth Borne taara karidon na Alger bari bɛ kan ka baarakɛɲɔgɔnya laɲini kɛ waati min na u k'a kɔnboya jamana kɔrɔ ani gaz bɔ jamana ba fɛ. Macron fɛnɛ bɔra jamana in kɔnɔna na nin y'a dɔgɔkun 6 ye. Mozambique Buranda ka lakanakɛlaw ka tagali Cabo Delgado sigida lamagalen kɔnɔna na san 2021 waati la kɛra sababu ye ka basigi lana ni ka kɛlɛ ɲɛbolila caman lasegin ka na u sigiyɔrɔ la nka a yirala k'a fɔ ko dansagowaleya mɔgɔw ka bagabagali bɛ gaz bɔyɔrɔ sigidabaw kan kosɛbɛ. Espagne bin tɛnɛ in na jikan lakanakɛlaw ka sisikurun ye farafin tungalataden 23 ɲɔgɔn na lakana kɔgɔji kan ka taa Île Canaries dafɛ san o san tungaladen bayirika caman de bɛ kɔgɔji minɛ ka taa Espagne jamana kan. Kenya tarigumafɛn lasago furuba yɔrɔ ye bɔlɔlɔ siraw bila sen kan yaasa ka fanga dɛmɛ ka kungosogobaw minnu siya bɛ kan ka dɔgɔya jatew minɛ ne ka u lakana.